بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل ما وانبو فون إسلام يا فوليكاين نودي ألaka kisi n'a ka hina n'a ka barika jidilen ala ka o kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka limaniya d'an ma, ala k'an laban ɲɛ. Aw bisimila aw ka jɛmukan kɔnɔ n'o ye hadisul iftar ye. An bɛ ala deli ala ye bi nɔgɔya, ala ka sini nɔgɔya ye. Sun tigɛtɔla an ye bara an ye duwawu minnu kɛ, ala ka duwawu ninnu minɛ an ye. An ye fili minnu kɛ, ala ka fili ninnu yafa an ye. A ma nɔgɔ, an b'a dɔn an filɛ nin ye waati min kɔnɔna na sunkalo daminɛ, a mago bɛ limaniya ba la walasa ka se ka kalo in dafa. O la o limaniya ala k'o di an ma. Ka ala deli a mago bɛ musakaw la, a musakako ala k'a nɔgɔya, ala k'o kɛ ciba bonya kosɔn, salli ala muhammadin wa alihi. O la n balima silamɛw, silamɛya yɛrɛ taalan ye bilasirali ani ladili de. Ala yɛrɛ b'o fɔ ko fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. A ko ciba ma kisi ni nɛɛma b'a n'a somɔgɔw ye ko hakililajigin kɛ, hakililajigin k'a bɛ muminu nafa. O la bi an ka kɛnɛ kɔnɔ bilasiralikan min bɛ yen, an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Ka d'a kan n'i ko ko sunkalo, musow jɔyɔrɔba bɛ a la. Ka d'a kan sunkalo min filɛ nin ye, a bɛ daminɛ ni sukuri dun ye. Sukuri dilanbaga ye musow ye. Sun a bɛ laban ni sun tigɛli ye. Suntigɛ dilanbaga o ye musow fana ye. Ka fara sun fana kɛli kan tuguni. O tuma musow jɔyɔrɔba bɛ a kɔnɔna la. Wa sunkalo an ka ciden ka kumakan na sallallahu alaihi wa sallama, fusamatiya kalo don, hɛrɛ kalo don, hinɛ kalo don, yafa kalo don, kan hɔrɔnyali kalo don. Hɛrɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kalo de ye sunkalo ye. O kama sunkalo kalo in n'a tun surunyala dɔrɔn, Rasul alayhi salatu wa salam a tun b'a manton la nisɔndiya kosɛbɛ ni kalo in kunbɛli ye ni nisɔndiya ye, ni kalo in kunbɛli ye ni tare tare ye. Ɔ o tare tare ni o nisɔndiya ko minnu filɛ nin ye, musow niyɔrɔ ye o la min ye, o de ye k'a fɔ musow u kana sunkalo kɛ dimi kalo ye, u kana sunkalo kɛ sɛgɛn kalo ye, u kana sunkalo kɛ jurusara kalo ye, u kana kɛ tajurusara kalo ye. O tuma sunkalo bonyaba min bɛ a la, a bɛ ɲini musow fɛ, olu minnu ye sukurudonnaw ye, u k'u jija sukuri ninnu labɛn cogoya la. Ka d'a kan n'i ye denbaya jateminɛ, surtout mɔgɔkɔrɔbaya bɛ mɔgɔkɔrɔbaw bɛ du min kɔnɔ, i b'a sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔkɔrɔba ninnu ka dumunikɛta a bɛ woloma. Ka d'a kan sukuri bɛ dun ɛri min na, mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ kɔnɔbara tɛ se ka dumuni dɔw supporter dugutila wagati fɛ. O tuma u kan k'u janto olu la, n'olu y'u ka hakililaw fɔ n'u k'u ka sagow yira k'a fɔ ko nin dumuni mɔdɛli de ka di an ye, ɔ u kan'o kɛ ni dusukasi ye, u kan'o kɛ ni dimi ye. Surtout mɔgɔ dɔw fana bɛ yen nɔ, surafana mana tobi sufɛ k'o tɔ kalaya k'o kɛ sukuri ye. Mɔgɔ caman bɛ sun don o cogoya la lahalayaw kama. Nka maa minnu bɛ yen n'u tɛ sɔn o ma, u bolo i bɛ wuli dugutila fɛ de ka sukuri kura daga sigi k'o tobi. An b'a fɔ an balimamuso n'an balakaw ye k'u k'u cɛsiri o fɛ. Ko nɔgɔn tɛ ka wuli su 3 heures walima ka wuli su 2 heures du matin wagati k'a fɔ k'i bɛ dumuni kura daga sigi k'o tobi ka bɛn ni sukuri dun heure ye, a ma nɔgɔn. Nka sara bɛ ala dɛ, niyɔrɔ bɛ ala dɛ. U k'a kɛ ni nisɔndiya ye, k'a kɛ ni farifoni ye, ka ni kɛ ni cɛsiri ye, k'a kɛ ko a ka di n ye, k'a kɛ ko alabato baara dɔ don, ko n bɛ baraji min sɔrɔ n ka sun na, ni n ye cɛsiri nin fɛ, n b'o ɲɔgɔn fana baraji sɔrɔ. Ka d'a kan mɔgɔ tɛ foyi kɛ ala ko la k'i bɛ pɛridi a la. Sunkalo ye kalo min ye, karamɔgɔw da donna a la k'a fɔ an ɲɛna. Donc i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na i ka se ka niyɔrɔba sɔrɔ a la n'i ka o baara kɛli ye. Ɔ ani tuguni o dugu jɛlen kɔfɛ, a bɛ kɛ ni suntigɛw fana ye. Suntigɛ dilan ninnu wagati, a b'a sɔrɔ tile a ye dɔ kɛ, a b'a sɔrɔ mɔgɔ caman sɛgɛnna sun fɛ. Ɔ e bɛna sunakari minnu labɛn, i cogo dɔn. Dusukasi ka n'i bila ka kɔgɔ caya na la, i cogo dɔn. Mɔni min n'o bɛ tobi, o kumu kana caya kojugu. I k'i jija fana suntigɛ wagati la, mɔgɔw bɛ sun tigɛ ni ji kalama min ye, kana to a ka kalaya bagi bagi, kana to a ka sumaya tɔn tɔn tɔn. Ka d'a kan sunakari wagati la, mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka minni kɛ ji kalaman de fɔlɔ-fɔlɔ la, i n'a fɔ jateminɛna cogoya min na an yɛrɛ ka kɛnɛya taabolo la. O tuma a kana kɛ sumalen tɔntɔn ye, a kana kɛ kalaman kojugu ye. Ka d'a kan nugu ye tile wagati hakɛ min bila ka sɔrɔ dumuni ma don a kɔnɔ, nugu mago bɛ fɛn wɔlɔkɔli la pour que a ka se ka dayɛlɛ. O tuma a ka kan i k'i janto o yɔrɔ la. I k'i janto sukoroko fana na. Du kɔnɔna la, i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen sukoro ka d'u ye, mais dɔw bɛ yen sukoro man d'u ye. Pour que e ka se k'o bɛɛ sago kɛ, i b'a bila hakɛ la. Kana sukoro caya kojugu, kana dɔgɔya kojugu. O la min bɛ caman fɛ, o bɛ se ka dɔ fara a ta kan. Min yɛrɛ tɛ caman fɛ, a bɛ bɛn ni o ye. O tuma an k'an hakili to o la. Sunakari dumuni minnu fana bɛ tobi, an k'an janto olu fana na k'olu labɛn ka ɲa. An b'an ka Malimatu fo ka a waleɲuman dɔn a ka nin bilasiralikan ninnu na. O b'a yira an na k'a fɔ ko an balakaw olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sunkalo kɔnɔna na, sabula bɛɛ lajɛlen bɛ da k'olu de to suguri dilanw na, wa bɛɛ bɛ sun tigɛ fana k'olu de to gabuguda la baaraw la. O la an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, u bɛ ka kɛ ni sɛgɛn min ye, Ala ka a baraji d'u ma. An ka Malimatu y'a fɔ a ka kumaw kɔnɔna na, a tɛ taa ni cɛsiri, a tɛ taa ni cɛsiri tɛ. O la musolaka bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ nin kalo in ye kalo ye n'olu yɛrɛ ka niyɔrɔ sara n'a ka bon kosɛbɛ, n'o ye u bɛ baara minnu kɛra, u bɛ tobili minnu kɛra, ka fara u bɛ cɛlabatu minnu kɛra, ani dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan min kɛ, ka dumuni min kɛ, a kelen o kelen baraji bɛ fara ɲɔgɔn kan ka di muso de ma. O la an bɛ dugawu kɛ jamana in muso ani jamana in kɔkan muso, kɛrɛnkɛrɛnya la maa o maa de bɛ yen k'a sɔgɔlen bɛ Serifila Jabarani sanfɛ, an bɛ dugawu kɛ a bɛɛ lajɛlen ye. Sunkalo in baara, Ala ka a kɛnɛya di u bɛɛ lajɛlen ma, baraji min b'a la, Ala k'a d'u ma. An tɛ bɔ kuma kɔnɔ n'an ma bonyamasegin kɛ ka taa an ka Serifila duba la, n'o ye an karamɔgɔ Aseyidi Seru Usman Madani Hayidara ale ka denbaya la. An bɛ dugawu k'u ye, Ala ka a ɲɛ m'u la, u bɛ wulikajɔ min na sunkalo in na ani u bɛ ɲumanya min na, a dogolen tɛ. Bangoni na ni maa min bɛ taga yen sunakari la, maa hakɛ min bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka dumuni kɛ fi sabililahi, a ka ca. A bɛɛ kun ye wasa maaninfinw ka se ka kisi sɔrɔ ani maaninfinw ka se ka u ka kɔngɔw furakɛ kira somɔgɔw olu ka du kɔnɔna na. O la an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, maa o maa de kɛra a ko sababu ye, an bɛ dugawu kɛ Ala ka u sara a la. O la an filɛ nin ye kalo min kɔnɔna na, an k'an cɛsiri. A daminɛ de filɛ nin ye. Kalo in a mago bɛ limaniya la, a mago bɛ wulikajɔ la, a mago bɛ cɛsiri la. Nin kelen o kelen, Ala ka a di an ma. Ka Ala subhanahu wa ta'ala deli, ya Rabbi, Ala ye bi nɔgɔya an ye k'a ye cogo min na, Ala ka sini nɔgɔya an ye. O la nin kɔfɛ, an ka labɛnw kɛ ka misiri magɛn ka taa an ka nafila saliw la. An minnu b'a sali du kɔnɔna na, an ka wuli sisan ka labɛnw kɛ ka nafila saliw kunbɛn, kɔnɔbaraw girinya kana an dɛsɛ walima k'an saliya ka nafilaw sali. An bɛ Ala deli, Ala ka an kisi o ma. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.